Kabatuma ne bɛ n tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Asiriba n'o ye Mahamani Ture ni y'a ka sɛbɛn Mahamani Ture ko wulikajɔ ani cɛsiri jamanakuntigi n'o ye Miyankaw ka den kelen ye Colonel Asimi Goïta a ye baara nɔ don dɔgɔkun o ka bila kɛrɛnkɛrɛnyana buna hadamadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u k'o de ma Semaine nationale de la réconciliation bɛɛ ni koto ɲɔgɔn dala ni yafa kɛnɛ don minisiriso min bɛ n'o bilalen bɛ ka baara in bɛɛ kɛ o ɲɛmaa de ye Colonel Major Ismaël Wage Ismaël Wage ko n kelen tɛ se o tuma minisiriso minnu bɛ n'u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ bɛɛ ka wele ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛkulu sigi ko min ma commission o ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ b'a tɔgɔ ta Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dɔgɔkun kelen bɛ in ye a kɔni a bɛna kɛ baara n'u doni de ye nka bɛɛ ni koto ɲɔgɔn da la n'o ye réconciliation ye o baara jamana kɔnɔ o ye k'a diɲɛ don o don de ye fɔ ka taa min kɛ Sɛbɛnnikɛla ko Colonel Asimi Goïta ko in denfaya dira a ma a ko k'a ta septembre kalo tile 15 la ka taa bila tile 25 la o ye baara n'u doni ye nka baara tɔmisɛn minnu bɛ yen olu de bi kɛ an ka marabolow kɔnɔ gouverneur ani maire fɛ fɔ ka taa se an ka dugutigiw ni alimamuw ma Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Asimi Goïta ye kɛnɛ in denfaya dira a ma a ko Mali bɔra yɔrɔ min na yɔrɔ in ka jan sabula n'i ye san 100 n'i seginna kɔfɛ i b'a ye Mali kun ye jamana ba sigilen ye jamana min n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a kun bɛ ɲɔgɔn d'a ma su fara tile kan kalo jɛ fara su dibi kan foyi tɛ maa si sɔrɔ fo ni kɔnɔ wulili ɲɛ Sɛbɛnnikɛla ko a ko basigi nana tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaw nana don an ni ɲɔgɔn cɛ maa sidɔnbali dɔw u nana an ka sigida denw kun gari ɲɔgɔn na ka kɛlɛ wuli an yɛrɛ tɛ kɛlɛ min kun dɔn wa maa minnu bɛ n'u b'olu ta k'u kɛ kɛlɛkɛ bere u tɛ kɛlɛ in u t'a kun dɔn Sɛbɛnnikɛla ko o nana kɛ gɛlɛya caman ye faaliba kule niw bɔli jamana camancɛ la jamana kɔrɔyanfan fɛ ani jamana fanda naani bɛɛ lajɛlen fɛ don o don fɛn min ye saya ye i b'o mɛn kunun ko an tun b'an sigi tele la k'a ye maa fara ni dugu in na an tun b'o ye Libéria ani Sierra Leone nka k'a fɔ anw yɛrɛ bi dege maa fa la fɔ maa bi fa an bi denkuni ni kɔɲɔ kɛ a t'an tɔɔrɔ bilen an tun ma sigi n'o ye Mali la wallahi Allah Libéria fɛ ko Kodowari y'a kɛ Kodowari kɔrɔ an kun tɛ nin dɔn dɛ an kun tɛ nin dɔn Sɛbɛnnikɛla ko mun ye nin don an kan dɔ wɛrɛ tɛ niw de banna ɲɔgɔn na jamanadenw de funtenina ɲɔgɔn kɔrɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra jamana yɛrɛ y'a laɲini kabi san 2019 ka sariya ta n'o ye loi d'entente nationale ye k'a fɔ don kelen ka sigi min bɛna malidenw kala k'u don ɲɔgɔn na Asimi Goïta ko a daminɛlen filɛ nin ye ale y'a kɛ dɔgɔkun ye nka dɔgɔkun bannen kɔfɛ baara wɛrɛ minnu kan ka kɛ jamana maa bɛɛ lajɛlen fɛ o ka kɛ min bɛ se k'a to malidenw ka ɲɔgɔn minɛ o tuma a ko sisan jamanaden bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma min ye min kɛ min na o ka yaf'o ma kunun gɛlɛ ɲinan gɛlɛ salon gɛlɛ kɛlɛ bɛɛ ka fɔ ka ban ale Asimi b'o ɲini jamanadenw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛlɛ bɛɛ fɔ ka ban bɛɛ ka yafa bɛɛ ma e ten wa e ten kɛ nafa bɛ kɛlɛ la wa bon ministre jɔnni ye nin ministriso jumɛn ye nin ko labɛn réconciliation u ka baara ma ɲɛ dɛ munna u sarala anw na an ka mɔɔw bɛn wa aw ma sara na bon ko le problème de ce pays là nin de do quoi min bɛ se baara min na ni m'o d'o ma n'a taara nin baro da sigi k'o kɛ tubabukanw ni fɛnw ye a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ti ɲɛ fɛn ma fɔ koyi jamanakuntigi yɛrɛ ko a ti ɲɛ fɔ ka sensibilisation kɛ kuma ka di kumatigiw ma u ka kumaw lase mais la sensibilisation c'est qui c'est nous mais non mais je te jure je ne suis pas au courant de cette histoire ni ka kuma in dɛ Ismaël do dɛ c'est Ismaël Wage ani i dɔgɔnin e dɔgɔnin b'a la o joni Ibrahima Timbo ye joni Timbo qui était à Énergie FM na Énergie TV Buguba la mais o ye ne dɔgɔnin cogo di mais c'est ton petit frère cogo di n ko radio Énergie FM Timbo kelen de bɛ I don't wallahi n t'a dɔn mais i baarakɛ ɲɔgɔn i dɔgɔnin de don c'est ton petit mais il se peut que c'est un confrère mais je connais pas Timbo n t'a dɔn o tuma a y'a mɛn je connais pas je te jure hein. Semaine nationale de la réconciliation. Et alors, on n'a pas été pris en compte. Semaine de la réconciliation, il y a tellement de radios libres au Mali. Cette histoire-là, c'est pour la radio libre. C'est pour les radios. Maa minnu bɛ bɛn ni kelenya ɲini. Anw de bɛ se k'a lase olu ma, olu de y'an ka auditeurs ye. Awɔ. Non, on n'a pas besoin de français ou bien machin. N'a taara bɛɛ kɛ tubabukan a ti ɲɛ dɛ. Bɛɛ fɔra tubabukan na dɛ. A ti ɲɛ dɛ. O tɛ réconciliation ye han. Hein? Non.
Atignan parce que au mamou. Non, ni lancement drone à toi quoi faire. Ah voilà, il faut qu'il y pense. Lancement drone ni. Je dis c'est donné ben boulot brocado. Mbiboni seba mi nuka ma aujourd'hui. Mami nye seba ninge afwa de ko kashimu tera. To sera to aka gwan. Joni se di ka do chikala mani miri aka samia fe sengena. Joni se di ka do ani mati nya aka nyona. Ako wulika joni jatemine mi nye wulika do bolo fara wore kuraye. Minu nye angere firila jere jakulu wore be. Mi nye ma sinali be traoré. Olu ka jakulu de to ko groupement des importateurs et distributeurs agréés des intrants agricoles. Joni se di ka don abo angere firila law. Sebene kala ko olu fana ye aywa nyanye ke ka kuna fonu dike. Oni yusu ten dekele. Ako u ye ministre filikoy. Ministre de l'agriculture. Mi nye morboy. Ako u ye ne burange fili jugu bala. Sabula mi nye wulika jon ni jatemina u ye. Olu yere nana do kose nasa ka fo ministre kono u ye ministre yere de bla fili la. Ka sabu ke munye. Ikado olu be angere feri do be bara ina sandani duru. Do ba la sanjegi. Joni se di ka don mato olu la. U ka jere jakulu la angere garamu kelendira mi ma aywa koko ajago. Botiwa. Akui ka don ningera fiye baye. Ka sabu ke munye ni ye jamana inda ka laje abamalembe senedika. Mati ka jamana ingla senekela ko. Joni se du ni du ngo senekela afa ka demefeun. Angere dunyo juba ju doye. Mi nye abo wulika jo ni jatemine. Aku ye puma minu vo ika do puma nunu kalati turuaka. Ulu ye angere firelawi. Milliard tani wolovla fanga ka bo. Na fɔra ko de donna I k'a dɔn jamana angɛrɛ la a ma se a seyɔrɔ la olu caman bɛ jango cakɛda dɔ bɛ yen ko min ma société Kode ale fanga ka bon kosɛbɛ a bɔ office fanfɛla ninnu de la Jɔn Sedu k'a dɔn angɛrɛ gramme kelen ma d'a ma k'a k'a feere san o san min ye ayiwa office kɔnɔna ye olu de bɛ yen bɛɛ lajɛlen salo min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a bɛrɛ ta olu kun ye lettre kɛ koyi u ye lettre kɛ ka ɲɛsin ministre so in ma a ka danga minnu bɛ k'u ladɔnniya min bara ka kɛ ɲina n'a ma cogo dɔn a bɛ taa kɛ gɛlɛyaba ye u ye DFM yɛrɛ ladɔnniya sabula I k'a dɔn office fanfɛla ninnu na anw de ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ I k'a dɔn angɛrɛ anw de b'a donni ka taa ye san o san an dɔw b'a la san 8 dɔw b'a la san 10 ani kɔ nka anw ma ɲininka fɛn ma fɔ an ye Jɔnsi Sedu an dun y'a mɛn k'a fɔ sugubulo dɔ taara ka di miliyari 17 yalima a y'a fɔ minisiri b'a ko kalama wa Jɔnsi Sedu ma jaabi a ko n'i ko ta k'a lajɛ olu yɛrɛ fana u fanga ka bon koyi k'a daminɛ k'a ye fo Kidal bɛɛ lajɛlen n'i ka fanfɛla don u y'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛ na ɲina angɛrɛ dili jɔngwala a kɛra duna fɔra jatigi kɔ sabula sinali abo Bakayina Traoré ale min ye directeur fana ye société abo Sarafa Sar ale y'a jira k'a fɔ san o san I k'a dɔn zone minnu bɛ n'o ye san tɛnɛ tomiya ani jeli ale de ka angɛrɛ bɛ taa ye yɔrɔ ninnu na saa bɛɛ lajɛlen na sabula a bi baara in na a ka sa san caman ye I k'a dɔn fɛnw donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ a kan ka kɛ cogo min na a b'a dɔn a ko angɛrɛ feere ale bɛ nin ko in na san 8 bi angɛrɛ ma deli ka manqué nin yɔrɔ ninnu na I k'a dɔn n'a ɲɛfɔra ye nka ko in kɛra dogo ni dogo min ye a ko jɔngwala min kɔni ye janfanba ye e ko minisiri yɛrɛ de ka baarakɛlaw ma nkalon tigɛ a ye k'a damara wa ayi minisiri yɛrɛ de ye janfa kɛ non minisiri il a été trahi mais baarakɛ jɔn de y'a trahi Seydou mais c'est déjà qu'il a nommé Seydou c'est déjà qu'il a trouvé là-bas mais il peut les enlever je suis sur ce plan je suis d'accord voilà sur ce plan je suis d'accord avec toi j'ai toujours dit et soutenu quand on te nomme ministre quand tu viens il faut changer du directeur du cabinet au conseiller technique enlève tout même secrétaire min bɛ a wuli ka bɔ yen u ka réseau bɛ yen mais il y a un réseau qui est là 10 ans 6 ans 7 ans voilà mais e ka conseil technique dossier b'o de bolo san 7 san 5 a bɛ sonyali ni nganaŋganaw kan ka kɛ o bɛna jumɛn fɔ ye min bɛ kɛ ɲuman ye voilà mais j'ai toujours dit ça mais maa kalanenw on dirait que ils comprennent pas oui parce que tu n'as pas de doctorat mais malheureusement j'ai un doctorat de la vie tu n'as pas fait Sciences Po tu n'as pas fait la Sorbonne Sorbonne ngalo tɛ voilà Sorbonne ɲana ngalon bɛ yan mais a bɛ cogo di bi mais voilà la vérité bolo mana di ma a bɛ d'a tigi de kan l'unique et le seul responsable c'est Modibo Keïta voilà c'est lui la seule solution qui est là aujourd'hui ministre Modibo ka bɔ c'est-à-dire CMDT Modibo ka bɔ bilen CMDT et bon dans la satire Modibo de bɛ taa ka bɔ yen Modibo bɛ bɔ cogo di
un grand cadre comme lui. CMDT. Mais moi, il m'a surpris. Ministère de l'Agriculture. Il enlève tout le monde. Bien. Mimbe, Sénégal, on y la fia bioni. On enlève tout le monde. On sanctionne. Il faut sanctionner. Modibo m'a surpris. Notre né à DNCC là. Un cadre dévoué et chevronné. On lui a menti, hein? Il manipule. Oui, l'autre gars est nous y sommes aujourd'hui qu'on a Akabi Bolla. D'abord, on a une togado. Au week-end, on est Angomi. Check up pip. Kaka frefon la kodo. Nege kanye tan flasera Bamako. Kako digine uka bonya masegi be awye. Check up pip. Kaka frefon la. Josi Zedou, Mbala Chogobedi. D'abord, on a une togado. Mi boni sabanye Angomi ma le pays. Jabana. Fasiriba no ye begindo ni ya kasabanye. Begindo ko akadina te dabla nye negetena ko. Ministre, idwake no ye Mamadou Kasoge. Ale de kiri ministre. Bamuru ani pembelenguru talemba fe. Zomba kule ani jamana nafolo burujaba munumbe. Nu ka fɛnw minɛ n'u la. K'u bina feere k'a di jamana ma ka taa bila jamana wagande kɔnɔ. Cakɛda sigira fɛ. Cakɛda min bina ni nzo bɔsilew ana nafolo bɔsilew la ana mobili minɛlew la o bina k'a kan u feere k'u t'u wari bila trésor la. Qui dit mieux? Mamadou Kassogi. Qui dit mieux? Oui, vente aux enchères. Oui. Ah bah, tiens, toi, qui dit mieux? Ton petit frère là, Kafaringue, a Barake, hein? Qui ça? Mamadou Kassogi. Mais je l'ai perdu, hein? Tu l'as perdu? Kamina avec quoi la misra? Bon, je vais dire à Aliou Mahamadou Sango. Aka ini ministre blanc contact. Sinon, ka hagili digi, Kassogi ni au flan ni Amérique, New York. Lui c'est un ami d'enfance de New York, oui. On a eu depuis ballon de fait on t'a. C'est son frère. Non, son cousin. Non, mais n'a pas qu'à souffrir samedi là. Il va s'y sur le début, il les sondages. Il va faire quoi? Et tu vois qu'il y a des données à lui, il n'est pas venu pour ça. Alors que les sont à Kalodjela. Bon, je l'ai perdu depuis longtemps. Comme nous, Wati a peine de jouer. Oh, Mamadou Kassogi, ton grand frère d'abord te cherche. Qui a mandat de dépôt que l'endjama? Ndajwana. Il va que Kaé, Kanaka commissariat de Kaé. Je t'ai jamais cherché. Il faut pas que tu oublies. Ma suma mana ke girtiga altika pagelen wo itika pagelen way ndoko ni atakuna ga pagelen way nam ateshila Sɛbɛnnikɛla ko Mamadou Kassogi wulikajɔ ani cɛsiri baara ɲuman o de b'a dusu la jamana bɛ se ka lafiya cogo min jamana ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ko a y'o wulikajɔ n'o baara kɛ ni ka t'i bolo da o da la sɛbɛnnikɛla ko i bɛ se k'a fɔ Mamadou Kassogi a ti ka baara kɛ i n'a fɔ a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na nka k'a fɔ a ti jamana fɛ a ti ka baara kɛ jamana ka kanu na i ye nkalon tigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye projet de loi dɔ labɛn a t'o jira conseil des ministres la n'o ye gouvernement maaw ye a ko cakɛda dɔ kasigi cakɛda u ko min ma agence de gestion des biens gelés saisis ou confisqués maa minnu bɛ n'u ye jamana nafolo buruja k'a suɲɛ maa minnu bɛ n'u bololafɛnw minɛ n'u la fo cakɛda dɔ kasigi kiiri nagakɔrɔ min bɛna ka na o fɛn ninnu ka n'u sɔngɔ jɔnjɔn ɲini k'a dɔn k'u feere u ka kɛ fɛn nafama ye k'u bila vente aux enchères la n'u feerela k'u wari ta ka t'u bila jamana trésor la a ka kɛ ka jamana baara ko kura Kassogi b'o de la bi voilà qui dit mieux non qui dit mieux faut te tunubler nam sɛbɛnnikɛla ko Mamadou Kassogi a ye nin hakilina min ta ka taa jira conseil des ministres la a ɲɛmaya bɛ Assimi Goïta bolo Assimi ko Bili Hakimkun sigilen bɛ ka nin kɔnɔ o tuma a y'a ɲini ministres fɛ nin projet de loi aw hakilina ye jumɛn ye mun ni mun bɛ se ka fara a kan walasa a tɔ ka ɲɛ mun b'a jɛ n'o kan ka bɔ a la n'o ye majɛ ye a y'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko ministre bɛɛ ko Bili Haki an jɛna ni nin ye nin cakɛda in ka sigi min tora sa o de ye wulikajɔ ye ka so dakabana ɲini cakɛda in bɛ taa bila yɔrɔ min na ka fɛn min ye kuru belebele k'a da la a mobili suɲɛlenw a terɛnw a n'a so da lahawtaw wari minnu bilalen bɛ compte kɔnɔ ni jamana wariw don a bɛɛ de bɛ taa saisi sa ka taa bɛɛ mara yɔrɔ in na ka taa n'a ye trésor la n'o ka ɲi an karila ɲɔgɔn na sa sisan kɔni duguli t'a la bilen duguli t'a la nam kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la j'aujourd'hui k'a dɔn te jamana in kɔnɔ te ka ca nka te fila bɛ yen n b'o f'i ye k'i bolo tizo kan te baramuso te baramuso te zara ani te flècha te zara te koyima te bana te asura fɛnɛ bɛ dɛ
Jɛka pub